ne balima bi an sigi kunye munye min ye Allemagne u ka kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ olu bɔra ka segin an ka kuma kan an ye kuma min fɔ san ba yiriga k'a fɔ min ye sema mɔgɔw ye ko terrorisiw don comment ça s'appelle Allemagne kunnafoni so dɔ bɛ yen olu y'a sɛbɛntiya kunu an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Serge Daniel Faransi ka kunnafoni dila min tun bɛ an bolo journaliste kolonden n'an y'a gɛn ka bɔ Mali la Niger ye i y'a faamuya b'a la Faransi ambassadeur gɛn Serge Daniel bɛ ka taa o turu ta k'a da Mali kun ko n'i y'a ye Niger ko Faransi ambassadeur ka bɔ Niger kɔnɔ ko Mali de nɔ don ko Mali de bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ an bɛ ko d'ale ka garankɛ ma min da bagolo kan i y'a faamuya b'a la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Ali Bacili komi ale ka video b'an bolo an bɛ fɛ ale ka minɛ ka don kaso la an bɛ segin ka video in jouer tuguni an bɛ video kuncɛ ni Buba Fane di Buba Sumaworo i y'a faamuya b'a la o de ye an sigi kun ye a bɛ video partager a b'a bila groupe kɔnɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ne balimaw an sigi kun fɔlɔ o ye comment ça s'appelle Allemagne u ka kunnafoni di so dɔ bɛ yen nɔ ko DES u ka kunnafoni di so dɔ bɛ yen nɔ ko DES u ka kunnafoni so belebeleba don i y'a faamuya b'a la o kunnafoni so in de bɔra n'a ye kunun k'a yira diɲɛmaa bɛɛ la k'a fɔ min ye sema ye i y'a faamuya b'a la sema mɔgɔ jɛmani minnu bɛ Kidali olu de tɔgɔ ye ko sema mɔgɔ minnu tun ko k'olu ye Azawadi ye olu de tɔgɔ ye ko sema anw y'a fɔ san ba yiriga ko terrorisiw don olu de bɛ terrorisiw financer Mali cili olu de sen b'a la Faransɛw ni Alimaw ko non sema mɔgɔw tɛ terrorisiw ye jamana kɔnɔdenw don tɔɔrɔ de b'u ka donna ta bɔra ta Allemagne prince dɔ bɛ yen nɔ ko DES olu bɔra ka sɛbɛntiya kunu k'a yira diɲɛmaa bɛɛ la k'a fɔ sema i y'a faamuya b'a la ko ni terroriste bɛɛ ye kelen ye ko sema mɔgɔw ko ni terroriste bɛɛ ye kelen n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la an ye nin kuma in fɔ ko sema mɔgɔw ko terroriste don Faransi ani Allemagne européen o ye anw kɛ mɔgɔ jugu ye ka aw lagosi k'an bɛ fɛ k'an balimaw de kɛlɛ k'an bɛ fɛ ka bin an maliyɛn ɲɔgɔnw kan bi Allemagne ka kunnafoni di so o de bɔra ka valider kunnafoni di so in tɔgɔ de ko DES olu de y'a yira k'a fɔ ko sema mɔgɔw ko terroriste don ko fagali fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ k'u b'a kɔfɛ ko terroriste ye bingali fɛn fɛn kɛ maliyɛnw kan ko sema mɔgɔw de b'a kɔfɛ Asimi aw tulo b'a la dɛ Asimi Sogɛli Kokola Mayiga aw bɛɛ lajɛlen tulo b'a la dɛ kunnafoni di so in tɔgɔ de ko DES olu de y'a sɛbɛntiya k'a fɔ sema mɔgɔw ye terroriste ye n'a ye sema mɔgɔ sɔrɔ a y'a kun ci k'a da fara an ye nin fɔ a mɛnna i y'a faamuya b'a la mais nin jamana kelen ninnu de tun bɛ ka Mali lagosi n'olu yɛrɛ nana tiɲɛ fɔ bi n'olu yɛrɛ nana jɔ tiɲɛ la bi an b'a fɔ Asimi ninnu ye n'a ye marifa sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bolo kɔrɔnfɛla la a y'a kun ci k'a da fara parce que terroriste don an ye nin kuma fɔ a mɛnna mais n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la mɔgɔ fɛn fɛn ni nin kafiri ninnu mana jɛ a kɔ ye malo de ye an ye nin fɔ yan dɛ bilahi maliden fɛn fɛn ni nin kafiri ninnu mana jɛ bilahi don dɔ bɛ se o bɛ bɔ i kɔ c'est-à-dire o bɛ bɔ i kɔ kɔrɔ quoi a ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ tila ka lakali an ye nin fɔ yan mɔgɔ jɛɲɔgɔnw tɛ u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn i y'a faamuya b'a la u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn mɔgɔ jɛɲɔgɔnw tɛ o ye min kɛ Maliki Konate la o bɛ k'o de kɛ sema mɔgɔw la bi o ye min kɛ Maliki Konate la o bɛ k'o de kɛ sema mɔgɔw la bi jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔbila ye nkalon kɔ ye malo ye Alimanw ka kunnafoni di soba min bɛ yen Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ de ko DES u bɔra ka sema mɔgɔw jalaki ko terrorisiw don ko mɔgɔ fagalaw don ko Mali cibagaw don ko bingalikɛlaw don i y'a faamuya b'a la ko fasoden jugu don Allemagne kunnafoni di soba min bɛ Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ de ko DES olu de bɔra ka nin fɔ n'an bɛ taa an bɛ se nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de bilahi cɛ o cɛ min tɛgɛ bɔ tubabuw bolo bilahi n'a ye baara jugu kɛ ɲɔgɔn sake n'a ye baara jugu kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara jugu kɛ ka faso ci bilahi n'a kɛra san 100 de o bɛ tila ka na i y'a faamuya bala i ye baara jugu min ta ka ɲɛsin faso ma o bɛ tila ka na lakali Alimanw laban bɛ na Aliman tɛ dɛ Faransɛw laban bɛ na fɔ i y'a faamuya bala nin don an ye wari di sema mɔgɔw ma k'u ka maliyɛnw faga u ye mɔgɔ 100 faga nin dugu la bilahi a don bɛ na n'an bɛ taa an bɛ se
u laban bena fɔ k'u ye wari d'u ma k'u ka nin tiɲɛni kɛ u laban bena fɔ i y'a faamuya b'a la ko mais o bena bɛɛ fɔ quoi fɛn fɛn tɛmɛna sema mɔgɔw ni i y'a faamuya b'a la tubabuw cɛ i y'a faamuya européenw cɛ bilahi o laban bena u sigi k'a bɛɛ tɛrɛmɛ nin don an ye wari d'u ma k'u ka maliyɛnw faga nin don an n'u bɛnna k'u ka maliyɛnw janfa nin don an n'u tɛ u bɛna bɛɛ tɛrɛmɛ hali a tɛ miɲɛ u dɛsɛlen min filɛ nin ye u tagatɔ min filɛ nin ye bilahi u ka sekere bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo u bɛna bɛɛ faga walima k'a bɛɛ di fagali ma walima k'a bɛɛ mankutu tiɲɛ hali baara ma daminɛ fɔlɔ an ye nin fɔ i y'a faamuya wa depuis ATT tile la mɔgɔ jɛmani minnu bɛ Kidali an y'a fɔ k'u tɛ ala dɔn Mali cili olu de b'a kɔfɛ Mali farali olu de b'a kɔfɛ terrorisiw financeli olu de b'a kɔfɛ Européenw ko non an balimaw don an bɛ fɛ ka bin u kan an balimaw don an bɛ fɛ ka i y'a faamuya b'a la Mali de nɛgɛ b'o la maliyɛnw don de a donna tan olu mɔgɔ kelen ninnu nana jɔn ko ala fɔ bi o b'a yira k'a fɔ i y'a faamuya b'a la don janya janya sebali tɛ nkalon mana san 100 kɛ boli la tiɲɛ b'a lajɔ sɔgɔmada kelen nkalon mana san 100 kɛ boli la tiɲɛ b'a minɛ sɔgɔmada kelen n'a ma ɲɛ ko i y'a faamuya sema jɛɲɔgɔnw olu de bɛ ka bɔ ni sema ka turosiya ye bi an b'a fɔ ko alihamudulila rabbil alamin sema baarakɛɲɔgɔnw olu de bɛ k'a fɔ bi ko semaw ye terrorisiw ye an b'a fɔ ko alihamudulila rabbil alamin n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la n'anw tun ye nin fɔ i bɛ européenw ye an ye sariya sɔsɔ an bɛ fɛ ka bin an balimaw kan an bɛ fɛ ka droit de l'homme sɔsɔ a donna tan u yɛrɛ de bɛ k'a tɛrɛmɛ bi an ye wari d'u ma nin don terrorisiw don a pititi patata bilahi sema mɔgɔw n'aw ma marifa bila i y'a faamuya b'a la n'aw ma segin aw danbe kɔnɔ aw jɛɲɔgɔn filɛ nin ye k'aw janfa cogo min na bilahi n'an ye cɛ cɛ minɛ nin sen bilahi an b'i kun ci k'i da fara a se b'an ye fana wala o tun ye kunnafoni fɔlɔ ye i y'a faamuya b'a la Allemagne kunnafoni so o de ko sema ni terroriste k'a bɛɛ kelen wa ko sema de bɛ terroriste kɔfɛ fagali fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ tiɲɛni fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ ko sema sen b'a bɛɛ la Allemagne kunnafoni soba dɔ bɛ yen nɔ ko DES olu de y'a sɛbɛntiya kunu k'a yira diɲɛma bɛɛ la k'a fɔ sema ye terroriste de a terroriste mana sɔrɔ Mali kɔnɔ mun kan ka k'a la k'a kun ci k'a da fara terroriste mana minɛ Mali kɔnɔ mun kan ka k'a la i y'a faamuya b'a la k'a bo tigɛ sema mɔgɔ bilahi hali sen tɛ kɔnɔ n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ yen nɔ an b'a bɛɛ kun tigɛ ministiriya la n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la an b'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ da fara k'a bɛɛ gɛn ka bɔ an ka service la parce que ninnu de ye Mali ci ninnu de ye maliyɛnw faga yafa man ka k'u ma mɔgɔ minnu tun bɛ k'u financer olu yɛrɛ bɛ ka bɔ o kɔkɔrɔ bi mɔgɔ minnu tun bɛ k'u dɛmɛ olu de bɛ k'u labila bi n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Serge Daniel i y'a faamuya b'a la n t'a dɔn a bɛ bɔ tukɔnɔmɔgɔ don quoi tukɔnɔmɔgɔ ale bɛ bɔ Benin noir de je sais pas ale bɛ jɔn denya la waati min na farafinw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ waati min na farafinna bɛ ka segin a danbe kɔnɔ ale bɛ tubabuw kɔ komi wulu na k'u ka la Serge Daniel ko Niger ye décision min ta ko ka Faransi ambassadeur gɛn ko cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ ko Mali de nɔ don an b'a fɔ Serge Daniel ye ko ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma la a y'an ko kiti min na ala k'a nɔgɔya Mali ko k'an bɛ Niger dɛmɛ de mais Niger bɛ décision fɛn fɛn ta o ye Niger yɛrɛ de nɔ ye o tɛ Mali nɔ ye a fɛn fɛn mana kɛ Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi Mali de ye ninnu bila an na dɛ Mali de y'an gɛn dɛ Mali de bɛ ka ninnu pousser dɛ Mali sen tɛ i y'a faamuya Mali sen tɛ Français ambassadeur min bɛ Niger Mali sen t'a gɛnni la bi Mali sen t'a gɛnni la sini i y'a faamuya b'a la Mali nɔ tɛ bi Mali nɔ tɛ sini k'o fɔ Serge Daniel n'afirikiden ye n'a b'a ka mulubaliya la k'a kun ta ka bɔ Mali kan Nizerikaw yɛrɛ de ye décision ta ka Français ambassadeur gɛn ne nana ko non ko Niger tɛ se ka foyi kɛ ko Mali de bɛ k'a bɛɛ kɛ ko Mali de bɛ ka Niger pousser k'u bila kojugu bɛɛ la ko Mali de bɛ ka Niger pousser k'u ka Français ambassadeur gɛn Serge Daniel komi yɔrɔ ka jan Mali la o don quoi voilà yɔrɔ ka jan Mali la o de la i bɛ ka nkalonfin ta ka nɔrɔ Mali la n'i tun bɛ Mali kɔnɔ walima ni Mali tun ka surun walahi an tun b'i minɛ k'i can kosɛbɛ o la i ka mulobalidenya i tun b'a kun ta ka bɔ an kan hali ni Mali ko Niger ka ambassadeur gɛn Mali man k'o kɛ yan ni Mali y'o kɛ a ye baara ɲuman kɛ ni Mali y'o kɛ o fana ka ɲi an b'a fɔ Serge Daniel ye
ko aka ka molobaliya kunta ka bɔ an kan i y'a faamuya an tɛ molobaliya dɛ i ka nana an ka nationalité fɔlɔ Niger de y'u ka décision ta ka France ambassade kɛ France ambassadeur yɛrɛ banna ka taa ha o ye 24 heures de 72 heures de d'a ma o dafara kunu a banna ka bɔ Niger dugukolo sanfɛ o bɛɛ n'a ta u bɛ n'u jɔ ko Niger est un pays le plus pauvre du monde foyi tɛ Niger a donna ta bɔra ta France ambassadeur kunturu i y'a faamuya b'a la k'a gɛn depuis o don k'a ka Niger bila bilahi a ma sɔn a bolila ka taa France ka sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ min na a teri kalifa Barkhane ni Petite Patata ninnu na Barkhane yɛrɛ tagatɔ don France sɔrɔdasiw tagatɔ don ya dunan sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ Niger dugukolo kan Niger ko k'a bɛɛ ka Niger bila sans délai ni e taara i kalifa olu la ni tɛ ambassadeur yɛrɛ kɔnɔ déjà baara banna o ni bolila ka bɔ i ka ambassadeur kɔnɔ ka t'i kalifa sɔrɔdasiw de la a bɛ komi i tɛ Niger kɔnɔ yɛrɛ c'est fini tan tɛ tuguni dɛ ka Niger cɛ ani muso fo ka cɛni fo Abdramane Tchani bɛ sira min kan to nin sira in kan hɛrɛ b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ ni Afiriki ma nin kɛ an tɛ jɔ ni Afirikɛnw ma nin kɛ Afiriki tɛ segin a danbe kɔnɔ u bolo jalen ka bɔ an kan na ten sa k'an ka hɛrɛ bɛɛ ta n'a fɔra ko Niger de bɛ courant di Faransi ma i y'a faamuya b'a la hali gilasi sɔrɔli ka gɛlɛn Niger ye hali jisumaw sɔrɔli ka gɛlɛn Niger or que Faransi courant bɛɛ bɛ bɔ Niger de k'a bɛɛ ta hali ka fitini di Niger ma hali ka hinɛ Nigérienw la o ma kɛ hali ka hinɛ Niger la o ma kɛ Faransi courant fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Niger de mais Niger hali jisuma ka sɔrɔ ka mi baara don courant tigɛ bɛ a ka bon hakili ma n ko ninnu tɛ Ala don o tɛ kira don o tɛ hinɛ olu b'a bɛɛ de ta hali ka fitini di mɔgɔ ma o t'a kɛ dɛ olu bɛ to n'a bɛɛ de nalomabaw i y'a faamuya u tɛ ba baga de dɔn a nkalon kɔ filɛ nin ye Afrique bɛ ka tila u la dɔɔni tellement que vous êtes le gourmand tellement que i y'a faamuya b'a la aw nata ka bon n'aw bɛ sonyani kɛ a y'a kɛ dɔɔni ye mais olu b'a bɛɛ de ta ka tɔw lankolon to Afrique kun Asimi nana ka bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bɛɛ bɛ ka Asimi ladege voilà k'o fɔ Cheikh Daniel ye Mali ma comment ça s'appelle Faransi ambassadeur min bɛ Niger kɔnɔ Mali ma gɛn Niger yɛrɛ de ye décision ta a gɛnɛ ni biri yɛrɛ cɛ a ma sɔn ka taa hali bi a bɛ Niger kɔnɔ Sogɛli ka kuma bɔ n ka so n tɛ bɔ i jɔ n ka Sogɛli kumakan k'a la bila yɛlɛ bɛ ɲini kɛ an faga quoi Sogɛli ko ko bɛ k'a gɛn k'o tɛ ka sɔn ka viens de ma maison, je te dis de partir, tu dis que tu ne pars pas. Mais il faut me montrer tes papiers qui t'autorisent à rester. Parce qu'il y a quelque chose de très sérieux. Je veux que les Nigériens l'écoutent très bien. Les accords de défense qui sont entre les États, ce n'est pas entre les gouvernements. L'accord de défense a été signé par l'État français. L'État nigérien l'a dénoncé, ce n'est pas une question de gouvernement. Dire que c'est un gouvernement légitime qui a signé, ce n'est pas ça. C'est dans les relations internationales, les accords sont signés entre les États. Ce n'est pas entre les gouvernements. Donc ils cessent de nous intimider. Et les Nigériens n'ont qu'à leur retourner les leçons de sciences politiques. Parce que les gens font du n'importe quoi. Allah. Voilà, Sogɛli ka kuma. Min fɛn t'i fɛ o sera kɛlɛ ma wa Faransi ambassadeur k'a ka Niger bila a bolila ka t'i kalifa Faransi sɔrɔdasiw de la olu yɛrɛ tagatɔ don obligatoire a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ molobaliya foyi tɛ kɛ Afiriki la tuguni an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Gabon jamana la o bɛ fɛ ka handicapé in sigi Gabon kun na tuguni an bɛ taa Gabon jamana la Faransɛw bɛ fɛ tuguni handicapé min i y'a faamuya banabagatɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ tagama bɛ komi Zako bolo salen don sen salen don nunji bɛ bɔ daji bɛ bɔ a tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Ala n ko nin ye kumasulu de Afiriki ma ko n'a fɔra ko jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛ décision ta anw ka jamana kɔnɔ ka présidentw sigi anw kun na hali an tɛ président minnu fɛ Gabon élection kɛra i y'a faamuya b'a la opposant min bɛ Gabon o de passera o de gagnera mais o bɛ fɛ ka Ali Bongo de sigi an kun na parce que Ali Bongo bɛ k'u ka affaire kɛ ka Ali Bongo to yen i y'a faamuya b'a la u ka affaire bɛ dilan mais mɔgɔ kura minnu bɛ ka na olu bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen olu b'u faso fɛ opposant min bɛ yen a ma sigi fɔlɔ dɛ bilahi opposant min cɛ gagnera mais a ma sigi fɔlɔ dɛ cɛ gagnera mais Ali Bongo tɛ fɛ ka taa
Gabon ka kalan bi aka bo hakilima Gabon ka kalan bi aka bo hakilima Gabonais be carré de kono ya famiya bala Ali Bongo photo be ka be kari a photo be ka bela jele la jigi ya famiya bala che gaina mo masonga pouvoir dama anga Gabonais la jobe carré kono hein gouverneur ka to an kuna ala jigi a fleur ni Ali Bongo photo Ali Bongo photo be ka se fara c'était la bouche oui. C'était la bouche ça. C'est pas la boule. Bon awere nya bala Gabon ka kalambi aka bo hakilma Ali Bongo ma passé opposant ba mi be o de passera Gabonais bo de fait o de be se ka Gabon jobi mais o tente français kan faire ke a min bo kan faire ke o be fait ko de to jagoya ima yo ya internet tige ka télé ou tige ka fem bet tige Gabon kono wala sa tchembe se ka sigi galon kan chogo mina mo mi rekara handicapé a te suni tle donc a bonyo kona mundu tse ka jo tse ka tagama ya famia bala ni kushima do ala tse ka fere mine eni ala na klache o présent sugu be Europe jamana jumen de la o présent sugu ni abe Europe dugu jumen de la ate Europe me obe fe ka ninto an kuna parce que ni laga to into ni mbana baga to into ni handicapé totally into oluka en faire be se ka ke Gabonais du masonde Gabo population bébé kenema koute Ali Bonbon fait bi ote Ali Bonbon fait sini Ali Bonbon kata kabuka jamana kuna Gabonais bébé kenema bi ya famia we ka Gabo fam be do nyokona ha an de tanga jamana ha nambe mo min fait ote son o ka siga an kuna ya fa obetu ka gouverneur do siga an kuna Ali Bonbon ha che dati bana ala ka la jarabi bolla ka bana barato de handicapé do a te foyi don mais faut qu'on de kato en kuna Gabon au kana sonde Gabon population au kana son en 20e siècle de kono bana barato mangato jamana kunturu kuna bana barato o mangato jamana kunturu kuna Gabonais be kabo kenema Ali Bonbon au kwa gen kabo fangala a tseka jamana maratuni parce que mankene ambo ni Gabon population be fe ha duna munu pays aw bɛɛ ka bɔ ka Gabo hɛrɛ defani ɲini Afrique bɛɛ ka jɔ ɲɔgɔn fɛ Afrique bɛɛ ka président ɲumanw sɔrɔ n'o kɛra an bɛ lafiya an b'o ɲini Gabo population bɛɛ fɛ aw kana to abada Ali Bongo ka sigi aw kunna a y'a gɛn ka bɔ yen an bɛna opposant in kumakan k'a la opposant min ye Ali Bongo battu a cɛ lamɛn. Secondo, ça doit être déclaré vainqueur. En dehors de ça, on verra ce qu'on va voir. Il n'y a pas des observateurs, ça vous inquiète pas? Non, les observateurs, ça ne m'inquiète pas. Les observateurs? Les observateurs, ça ne m'inquiète pas. Parce que j'étais à Paris, j'étais à Bruxelles, j'ai été dans le BRICS. Tous les opérateurs internationaux, tous nos partenaires savent exactement ce qui se passe. La balle est du côté d'Ali Bongo, qui doit effectivement déclarer, me féliciter et déclarer qu'il a perdu. Toute autre chose est peine perdue. Voilà où j'en suis. Mais je ne reviens pas sur ce que j'ai dit. Je vous ai clairement dit qu'Ali Bongo et ses sbires ont multiplié des éléments de fraude. Ça fait partie de la fraude. Je n'en discute pas. Bon, mais o bɛ fɛ ka Ali Bongo de sigi Gabo kunna jagoya o bɛ fɛ ka cɛ nambara de an b'a ɲini Gabo population bɛɛ lajɛlen fɛ hali dunan minnu bɛ yen aw bɛɛ ka bɔ aw ka fan bɛɛ kɛ so ni magonin ye
ka nin président kolo in gɛn ka bɔ Gabo kunna parce que a man kɛnɛ bana de b'a la a kɛra handicapé a tɛ se ka jamana mara tuguni mun de b'o to jamana kunna ala Afrique bɛ avancer sans jumɛn mɔgɔw c'est que wali mɔgɔw de da bɛ anw ka président sigiw la wali mɔgɔw de bɛ gouverneurs sigi anw kunna u tɛ se ka tiga ci mais waati banna Assimi bɛɛ la kunu Gabon bilahi Gabon population an b'a ɲini aw fɛ ala n'a kira kama aw kana don so kɔnɔ dɛ Ali Bongo ka bɔ aw ka jamana n'a ma bɔ aw ka jamana kunna n'aw ka jamana donna da la k'a fɔ ne ma tout mɔriya parce que k'ale to yen jugu sago ninnu b'u sago sɔrɔ k'ale to Gabon kunna u b'u sago sɔrɔ cɛ gagne na i y'a faamu bala 77% Ali Bongo 18% a ye Ali Bongo bati a ka bon hakili ma 77% opposant in gagne na o de la Ali Bongo 18 a ma pas paga sɔrɔ mais o bɛ fɛ handicapé ka to jamana kunna a tɛ mɛnni kɛ a tɛ yeli kɛ a tɛ se ka tagama i y'a faamuya la nafa foyi t'a la tun a kɛra poubelle ye u ka to jamana kunturu kunna mun bɛ ɲɛnabɔ foyi an b'a ɲini alaba in fɛ se bɛ ala min ye ala ka fasoden jugu ninnu bɛɛ ta ka bɔ Afrique kunna gouverneur fɛn fɛn bɛ Afrique ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ ni ninnu ma sa ka bɔ an da la bi la an tɛ lafiya Gabonais aw kana don dɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Bazoum an bɛ na comment ça s'appelle Bazoum Niger président kɔrɔ min ye Bazoum ye Turki kunnafoni so dɔ bɛ yen nɔ olu bɔra n'a ye ko Bazoum ko k'ale pɛrɛnnen don bi i y'a faamuya b'a la ka démission ko k'a signer k'ale labɛnnen don bi ko ka démission ko k'a signer Turki kunnafoni so dɔ de bɔra n'a ye Turki kunnafoni dila dɔw de bɔra n'a ye ko Bazoum ko k'ale kɔrɔtɔlen don bi ko ka démission ko k'a signer ko ka démission rendre k'ale bɛ fɛ k'a signer i y'a faamuya b'a la ko ka fanga bila quoi an b'a fɔ ko trop tard Niger mago t'i ka signature la bi o mago t'a la i ka démission bi e kɛra jugu sago ye e kɛra kɔnɔ ku ye nafa foyi t'e la Niger ka gouverneur sigira déjà yɛrɛ gouvernement sigira a mɛnna baaraw daminɛna i démissionné la o i ma démissionné o tant pis pour toi i y'a signé o i ma signé o Niger ye baara daminɛ déjà Bazoum trop tard a komi a y'a dɔn i y'a faamuya k'a fɔ ko a fagatɔla don a ta tiɲɛtɔla don a mago satɔla don a bɛ n'i jɔ bi ko non k'ale jɛra ni signature ye k'ale pɛrɛnnen don bi ko ka signature kɛ trop tard e depuis e minɛna kalo kelen bi e ma sɔn k'a signer i dun b'a dɔn k'i tɛna kɛ président ye Niger tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke k'a ban ka signer walasa occidentaux bɛ se ka taa bin Niger kan cogo min na kafiri ninnu bɛ se ka taa ni fanga in kɛlɛ cogo min na a banna o de la n'a ma signer a tɛ se Niger y'u ka gouvernement sigi a mɛnna ministres sigira bɛɛ sigira baara daminɛna wa mɔgɔ minnu bɛ fanga la fo tɛ se k'u bɔ yen ne nan'i jɔ bi kalo kelen bi ko e sɔnna signature ma i bɛ ka minɛ n'a tile fila y'a signé buwa minɛ n'a a tun banna mais an y'a bisi ka buwa bisi i y'a faamuya b'a la ka buwa bisi buwa sɔnna k'a signé e Bazoum k'i can k'i bagabaga ko ale t'a signé fo k'ale ka segin ka na fanga de la mais trop tard ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya i y'a signé o i m'a signé o i démissionnera o i ma démissionné o e kɔni tɛ pouvoir la tuguni wa i tɛna na fo ka diɲɛ dugukolo meleke e tɛ kɛ ça que hali lahara président e tɛ kɛ ye lahara e tɛ président sɔrɔ hali lahara c'est fini Niger avancera déjà baaraw daminɛna maintenant n'i nan'i jɔ bi ko e pɛrɛlen don jɔn mago b'e la bi jɔn mago b'e la i minɛna téléphone ciw la i bɛ fɛ ka Niger janfa wari baw taara sɔrɔ i ka so kɔnɔ wari minnu y'a faamuya b'a la ni jamana kelen tɛ se k'a dun ka ban wari min sɔrɔla Bazoum ka so kɔnɔ wari sonyɛnen a ka bon hakili ma k'a jɔ poto la bi k'a tire ni Bazoum e tagatɔ don kaso yɛrɛ la ala ka hinɛ la k'a fili denya kɔ filɛ nin ye k'ale n sɔnna n bɛ démission signé n bɛ démission rendre n bɛ fanga bila e tɛ fanga yɛrɛ la kuma ma se i ka démissionner yɛrɛ i bɛ taa min barika bannen i jɔ n ka n ka heure lajɛ voilà an bɛ Bacili ka video k'a la an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ n ye preuve ninnu ci kiiritigɛlaw bɛɛ ma mais comme olu de b'u ka baara dɔn ne kɔni anw ta ye de k'a fɔ Bacili ye kuma juguba de fɔ ko dugu dɔ bɛ Tombouctou ko don o don ko mɔgɔ 150 bɛ sa ye o dugu in na mɔgɔ miliyari de tun bɛ yen wa hali bi n'o dugu ma ban wa mɔgɔ miliyari de tun b'o dugu kɔnɔ wa n'olu ma ban mɔgɔ 150 don o don san kɔnɔ a bɛ bɛn 3 millions de ma 3 millions hali Uranda o ɲɔgɔn ma sa ye hali Uranda 3 millions ma sa ye
tellement que hɛni bɛ Bacili la juguya bɛ Bacili la Bacili ma place sɔrɔ a kɛra comme handicapé a t'a ka fɔta dɔn a t'a ka kɛta dɔn mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la dɛ ne y'a fɔ k'i si sera retraite ma i k'i t'i ka pension récupérer i k'i ka droit récupérer i k'i ka retraite wariw dun i y'a faamuya b'a la han o de ka ɲi ma bi mais ni ko i tɛ politique bila fo k'e ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ n'e ma jɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ fanga dɔgɔya kasola taga b'a kɔfɛ dɛ Bacili an ka Bacili lamɛn a bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ politicien bɛɛ kan nkalon dun kɔ ye malo de an ka Bacili lamɛn Bacili ne tɛ nin bila dɛ fo k'i ka taa kaso la i bɛ se k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ Mali cira a ma se ne ka dugu kɔnɔ a ma se n ka bulonda la n'o tɛ Mali cira dɛ dugu kɔnɔ a ma se ka bulonda la ko sinon ko Mali cira Mali cira bi kuna sini ne ni dɔ kumana téléphone na k'ale ni dɔ kumana téléphone na a bɛ Tombouctou mara la k'a bɛ Tombouctou mara la a ko n ma Bacili i ye nin kuma mun fɔ ne a bɛ san 3 bɔ i hakili b'a la k'a ko ale ma Bacili i ye nin kuma in fɔ ne a bɛ san 3 bɔ i hakili b'a kuma na wa n ko naamu n y'i mɛn k'ale ko naamu a ko Bacili ne bɛ yɔrɔ min na bi k'ale ko Bacili ma a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kalo 2 bɔ tile kɔnɔ a tɛ fɔ aw ka radio la ni mɔgɔ ma sa anw ka yɔrɔ la mɔgɔ 150 don tile 2 kɔnɔ ni mɔgɔ ma sa u ka yɔrɔ la fiyewu mɔgɔ 150 don n'aw sigilen bɛ n'an sigilen don n'an b'a fɔ bamanankan na n'an b'a fɔ bamanankan na ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan k'a gɛlɛn n'o tɛ an bɛ Ala jɔ yan an mago bɛ tiɲɛ la an mago bɛ kiiri la Bacili ye nin fɔ ka da kun min kan a ka taa a jaabi kiiritigɛlaw ɲɛfɛ mɔgɔ 150 tun bɛ ka sa dugu min kɔnɔ Bacili ka taa dugu yira ni Bacili ma wele o b'a yira k'a fɔ la loi c'est pas pour tout le monde sariya bɛ boli fantanw dɔrɔn de kan cɛkɔrɔba sen bɛ a sa dingɛ da la nkalonba tigɛ la yebali fɔ la ne ye kangari da i ye yan n kuma n'i fɛ ka dɛsɛ i da bɔ politiki la Ala m'i da masaya kama Ala m'i da masaya kama i da bɔ a la den minnu b'i bolo olu bila u ka taa baara kɛ k'i balo i ma sɔn mais i si tɔni i bɛ taa kɛ kaso la ni Ala sɔnna an tɛ nin bila dɛ procureur fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n y'a ci a bɛɛ ma comment ça s'appelle collectif de armée collectif de soldats min ye CDM ye n y'a ci olu fana ma bɛɛ ka Bacili ka vidéo in lamɛn n'a ni min kan ka o ka boli a kan e ni Ala n'a kira cɛ k'an ka sɔrɔsiw ka baara kɛ fu ye i y'a faamuya bala k'an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛ fu ye mɔgɔ 150 bɛ sa Tombouctou dugu la don o don est-ce que armée bɛ Mali kɔnɔ tuguni u b'a yira k'a fɔ armée yɛrɛ tɛ yen an ka sɔrɔsiw tɛ baara la mais n ko kuma in ne ma se k'a dayɔrɔ sɔrɔ n farikolo la kɔ kuma in ye ne tɔɔrɔ fo ka fɔ a ye n tɔɔrɔ han nin kuma ɲɔgɔn de ye den lata kaso la Alasa Koko Bube ma sa ko y'a faga de a welela trêve ma sɔrɔ e fana bɛ n'i jɔ ka nin nkalonba in tigɛ Mali cira Mali fan jumɛn de cira hɛni ni juguya Bacili ninnu degera i y'a faamuya bala passeport diplomatique climatiseur faso nafolo bɛ d'u ma essence sɔngɔ bɛ d'u ma o tigɛlen min filɛ Bacili la bilahi a bɛ panpan de komi tɛnɛni ka taa yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ n'o kɛra an b'a ta k'a ɲimi cawu wa n'an dun y'i ɲimi i tɛ wuli tuguni i salen de ka n'i da bɔ politiki la ka n'i da bɔ nin manamanako na ka na nkalontigɛ in dabila bilahi fɛn bɛ yɛlɛ la ɲi tɛ fɛn min da kɔnɔ di n'importe quoi hali lahara ni ɲɔgɔn tɛ ka sa ye hali lahara tɛ kɛ ye don o don mɔgɔ 150 Mali kɔnɔ e masa ne t'a dɔn Bacili tun falen don dulɔ la wa walima Bacili tun bɛ yɔrɔ min na je sais pas walima mun bɔnɛ de binna a kan Bacili kuma min fɔ a ka jugu ka tɛmɛ Mariko ta kan Bacili kuma min fɔ a ka jugu ka tɛmɛ Maliki Konate ta kan Bacili kuma min fɔ a ka jugu ka tɛmɛ i y'a faamuya Umar Mariko ani Aras Bacilo Bacili kuma min fɔ a ka jugu ka tɛmɛ o ta kan ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'u bila u ka sɔrɔsiw la ka jamana kɔnɔdenw la fitinɛ k'u bila u ka ɲɛmɔgɔw la don o don mɔgɔ 150 ko bɛ sa Tombouctou dugu dɔ la o dugu in mɔgɔ miliyari de bɛ yen wa o dugu in i y'a faamuya nin bɛɛ bɛ ka sa o dugu in ma ban wa ni nin tun bɛ k'a faga Tombouctou tɛ dɛ bila sisan tun b'a sɔrɔ hali Motika bɛɛ sara ka ban sisan tun b'a sɔrɔ hali Mali bɛɛ sara ka ban don o don mɔgɔ 150 san kelen a bɛ bɛn 3 millions de ma 3 millions ma sa hali Uranda kɛlɛ la Bacili t'es une honte pour le sonikɛra i ye maraka bɛɛ kuma solo mais danga min bɛ kɔ a bɛ ku i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen komi n ka heure sera
nafa tɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛna Buba Fane di Buba Sumaworo n y'o de fɔ nko an bɛ kalo kelen de kɛ Buba Fane kan ka kulusi bɔ a la ka duloki bɔ a la i y'a faamuya b'a la ka can barika bannen den a ye Buba Fane fa lamɛn dɛ a ɲɔgɔn ma kɛ réseau sanfɛ a ɲɔgɔn ma kɛ yɔrɔ si Buba Fane wolofa de bɔra i y'a faamuya b'a la k'a yira diɲɛmaa bɛɛ la ko Buba wolo sanke ko Buba wolo ma nafa ɲa ko hali i y'a faamuya b'a la ni Buba tun kɛra bo fiɲɛ de ka taa quoi Buba wolo k'a ma nafa ɲa olu ye Buba wolo fa o Buba Fane de sigilen don k'ale bɛ Mali jɔ e ma se k'i yɛrɛ jɔ e ma se ka kabila ta e ma se k'i fa ɲɛji cɛ e bɛna mun de fɔ jamana ko la Buba Sumaworo an ka wolofa lamɛn dɛ Sambu Fane a ye Sambu Fane lamɛn. Bon ne ye Buba Fane fa de ye an tɛ politiki la bi an tɛ politiki la sini politiki ma fɛn k'an ye an tɛ politiki an tɛ régime si kɔ an tɛ parti si kɔ maliyɛnw bɛɛ nɔ n tɛ Ademana n tɛ EPM na n tɛ IRD la n tɛ foyi foyi la ni Buba b'a ka ko la Buba Fane kelen don anw ka famille t'a la an ye fantan de ye an b'an yɛrɛ ɲini an ye silamɛ de ye an t'an da don politiki ko kuma la donc ni Buba b'a ka kow la a b'a kan kuma la fɛ a man ka kuma la mɛn n'a bolo ma dalen bɛ mun kan ou bien ni mun kelen b'a ye a k'o yira anw na ni dugukolo kelen de b'a bolo ou bien ni so a yɛrɛ tɔgɔ la so jɔlen bɛ a k'o yira anw na donc anw tɛ politiki la bi an tɛ politiki la sini n bolo filɛ n bɛ min sigilen filɛ politicien si tɛ yen mun delila ka ko ye nin kɛ Sambu Fane ye ma RPM kɛ ma Adema kɛ ma Musa Tarawele ka parti tɔgɔ ye di IDPM kɛ n bɛ n ka baara de la n ye n ka baara kɛ fantanya kɔnɔ ka pɔn tigɛ sen na san 14 tubabuw ka ɲinɛ n na ka n dɛmɛ n ka fɛn kɛ donc je suis société civile donc n tɛ régime si kɔ n bɛ n ka baara de la ni Buba Fane ka ko kɛ o ye Buba Fane n kumana Buba fɛ ka kɛɲɛ hali a t'a kaso bonba la n ma taa fo parce que n y'a fɔ a ye a k'a dabɔ politiki la a y'a ka baara kɛ a kuma Bamakɔkaw k'a ta Bamakɔ fɔ a kɔfɛ o ye nin ye n tɛ taama ɲɛdɔn n ma deli ka taama n ma deli ka politiki kɛ mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ n bɛ k'a fɔ ko ne Sambu Fane ye politiki kɛ n ye n ka baara kɛ to maliyɛnw b'a dɔn aw denmisɛnninw kana dɔn ni mun y'a k'o b'a dɔn n bɛ kɛlɛ je suis société civile fantanw ka dugukolo minɛ n ye kɛlɛ k'o de la parce que n yɛrɛ ka dugukolo b'o la mais n tɛ parti la n tɛ politiki la n tɛ marché ɲini o de tun bɛ ka fɔ Bamakɔkaw ye an kumana Buba fɛ n'a m'a lamɛn o ye Buba kelen kungo ye Buba ba tɛ politiki la a fa tɛ pourtant si t'a la n'a o bɛ Buba Fane k'a ba neni anw bɛ ka nin Buba de nɔfɛ Buba ma k'anw sago ye n'a kɛra anw sago a tɛ da don politiki la o de tun bɛ ka Bamakɔ. B'a la jɔ yan Buba ma kɛ anw sago ye Buba i tulo b'a la dɛ i wolofa o de bɛ k'a fɔ k'i ma kɛ olu sago ye mɔgɔ yɛrɛ kan ka Buba jaabi tuguni wa Buba Fane de Buba Sumaworo a wolofa de sigilen filɛ nin ye Sambu Fane san 10 kɔ a bɛ tagama sen de la ka taa baarakɛyɔrɔ la o dangaden de bɛ n'i sigi bi ko so 7 b'ale bolo Bamakɔ i fa bɛ luwanse la i fa bɛ ka tagama i y'a faamuya b'a la ka taa nasɔngɔ ɲini Buba Sumaworo bilahi ni ma Asimi to yen ni ma Baculi to yen ni ma comment ça s'appelle Modibo Konɛ to yen fɛn bɛ yɛlɛ la ni tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i fa ma bɔ wa i fa ma bɔ k'a fɔ ko nafama y'i wololi la i fa ma bɔ ko wolokun tun t'i la i y'a faamuya k'i ma kɛ olu sago ye bilahi ko wɛrɛ bɛ na dossier caman de bɛ kɔfɛ ka na parce que dangaden a tɛ sa abada ni Ala ma lebu e Buba bɛ lebu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mɔgɔ si fa ma deli ka nin kɛ réseau sanfɛ mɔgɔ si fa ma deli ka n'i sigi k'a fɔ ne den ma kɛ n sago ye fɔlɔ la e de la i b'o dangaden sigilen yen tuguni ko du 7 de b'ale bolo ka na Sambu Fane ka kuma valide tuguni du 7 bɛ e bolo e fa ma lafiya e yɛrɛ tilala ka boli ka bɔ Mali kɔnɔ k'o du 7 to yen e ɲɔgɔn dangaden kuntigi bɛ diɲɛ kɔnɔ Buba Fane de Buba Sumaworo i ko V8 b'i bolo yen du 7 b'i bolo yen i ni ATT tun ka di i ni Buwa tun ka di mais bi e tɛ Mali kɔnɔ Buba sotigiya mun nafa b'a la mobilitigiya mun nafa b'a la Buba walahi ni mɔgɔ si tɛ kelen Mali kɔnɔ ni e sara bi a bɛ fɔ k'i banna de den tɛ muso tɛ nafolo tɛ du tɛ foyi foyi tɛ Mali fana tɛ Mali ka d'a ye bi dɛ mais a tɛ se ka taa Mali kɔnɔ
Buba Fane de Buba Sumaworo mbe nin kalo beke ki chan ki lamara parce que ne ya fuin ke ka jiga bo réseau sans fait comme ye bagandendi ite ko kalama ye danga den kuntigi de kalo kelembo de ki ka doki bula ka kulisi bula ki dlo sugu bala ya fama ki ju gosi bere no kira banga fanga ye ka toyi batara de faso kuma sulu de toro mbe mali kono bi aw de ala se ama watim nan fana mbo be kasa abe kanga na folo suya watim nan fana mbo be kasa abe président kolonko vérité no fait logement social no fait o don aw ma keleke wala sa fantom be se ka lafia ne na ni sigi ku kambi asimi desra de bamako la kana balea be de gorbone monte en puissance naw tunkanya asimi bena naw tunkanya asimi bena tora fen be mali kono nyen kali alala ya fami wala lahara jondo e buba fanete teme bi ni rosoroy mugo fen be ka sabi aw ka mugo salendu mugo fen be ka dugu fen be ka jeni bi aw de ka dugu jeni nondo déplacement fen be mali kono bi aw de ka déplacement do parce que ay wari mi suya sa wolon vla en kono atume mali joka ban pew ma yanga na folo be suya o kololo har 100 ans tambo akono aye tora mi lase ama har 100 keme tambo akono mugo fen be ka sabi Buba Sumaworo aw de ka sudu déplacement fen be aw de ka sudu tieni fen be mali kono buba aw de ka tieni do Buba Fane de Buba Sumaworo comme ye baganden de te ko kalama ni etunye keleke boîte lela wallahi antun te kuma fo ni etunye fantan de me boîte lela antun te kuma fo mais boîte lela foi manyana bo e ba la ko boîte abla wari no fe e mugo kelen kana biko asimi mayi ibe ka réfléchir ni ko fela de ya il faut aller ko kima ko lu sago e bara maban i wolo fois sambu fane kima ko lu sago e ala e sigi ki re la je tron jonde fa de la kana ne réseau sans faire ko nde maken sago e jonde fa de la kana ya mo si fa buba fane fa o de tri sigi réseau sans faire ko buba make lu sago e ko buba wolo don ko na tun sara ko tumbe o de tumbe ja oluye ni buba wolo la domina na tun sara o don ko wala ko lu tumbe ala tano ko na fama ye woleli la i wolo kɛra fufala ke de Buba Sumaworo danga den batuli be ka Bamako fonce dinge bɛɛ bɔ bi jiboli sira batuli be ka bɛɛ nettoyer bi moro kɔnɛ be ka turosi bɛɛ kunci ka dafara bi asimi be jamana kunna wate ka sunya tuguni e de sigilen be ku i b'olu buruja fɛn bɛɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ gawulo ala jugu faso kumasulu den jɔn de ye jamana in ci aw tɛ ya jɔn de ye jamana in danbe bɔ a la aw tɛ ya sini bɛ na i tun bɛ buwa nɔfɛ avion la o video ma se k'a ye de quoi waati min na Ogusogo bɛ ka jeni Karim Keta bɛ ka t'i sigi arajo Kiledu la Kasum ka plateau sanfɛ ko hali sɔrɔdasiw minnu bɛ ka sa k'olu tɛ se ka ta ka na d'u somɔgɔw ma o don aw ni buwa tun bɛ avion kɔnɔ mais n b'a video ɲini ka na buwa ni a video bɛ mɔgɔ min kun a y'a ci ma Buba Fane rapper minnu tun bɛ buwa nɔfɛ dulɔmina ninnu a y'a video ci ma quoi a tun bɛ n kun dɛ mais i ma se k'a ye quoi k'a firi bɔnɛma wolo ko e bɛ dɔ fɔ an ka nin ɲɛmɔgɔ ninnu ma déplacé min nana ma voyager aw ye voyage joli kan ka avion la avion déplacement kelen ça coûte combien i ma ye mɔgɔ t'i fɛ yan i joli ma ka go hali wulumusoni bo bi hali dumɔgɔ a tɛ sigi Buba Fane kan bilahi dumɔgɔ n'a ye Buba Fane a bɛ boli de tellement ka joli ma ka go i y'a faamuya hali dumɔgɔ tɛ sigi a kan k'a firi bɔnɛma wolo ni asimi ɲɔgɔn tun b'i ka kabila la i tun tɛ boli ka bɔ Mali kɔnɔ dangaden ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye mun lagasaden ye quoi Sidiki Jabate ninnu olu ye wari minɛ Buwa taara u y'u da minɛ o tɛ asimi fɛ dɛ mais o tɛ kuma Petit Gimba ninnu olu bɛɛ wari minɛ Kilaba ninnu bɛɛ wari minɛ mais olu kunkolo de bɛ yen olu ka wari minɛ k'u makun o tɛ ka dɔ fɔ asimi ma mais tellement que danga bɛ e ko e ye danga safinɛ kunba ye i tora panpan na komi tinɛni du wolonwula b'i bolo i tɛ se ka se a kɔnɔ den t'i bolo min b'a ta i kɔfɛ ne ma ɲɔgɔn lagasa ye diɲɛ kɔnɔ quoi walayi ani mɔgɔ si tɛ kelen ye ko du wolonwula b'ale bolo k'a ye miliyɔn 100 ladon Mali kɛsi kɔnɔ k'a ni ATT tun bɛ ɲɔgɔn dɔn ani Buwa tun bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis n y'a gosi a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ de la mɔgɔ si min ɲininka du la mɔgɔ si min ɲininka ATT ko la mɔgɔ si min ɲininka i bɛ Asimi de to yen diyagoya a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ de la ko nin bɛɛ b'ale bolo nin bɛɛ kɔfɛ e bɛ tun a la so wolonwula bɛ e bolo e bɛ tun a la mun nafa b'o so la mun nafa b'o mobili la zéro à la base
ni e tun bɛ ko kalama depuis buwa minɛna e tun b'i sen bɔ nin bɛɛ la i tun bɛ mali kɔnɔ waati min na i ni mɔgɔbaw tun ka di i tun b'i ka affaires kɛ i tun bɛ va-et-vient kɛ mais bi filɛ kaso de la faransi kɔnɔ hali i tɛ se ka bɔ ka taa yaala faransi kɔnɔ Buba fana tɛ se a bɛ prison de la faransi kɔnɔ yan i tɛ mali la i tɛ k'i diya faransi fana n'i ko Buba ka bɔ bi ka yaala faransi a sago ma a tɛ se a bɛ kaso de la ne ma ɲɔgɔn dangaden diɲɛ kɔnɔ quoi n'i tun y'i dabɔ nin bɛɛ la k'a to mali kɔnɔ i k'i ka mouvement kɛ k'i ka va-et-vient kɛ k'a to ka yaala balontannaw nɔfɛ k'i diya mali kɔnɔ o tun ma fisa ni nin ye i filɛ nin i tɛ se ka taa mali la faransi fana filɛ nin i bɛ kaso de la yan su ni tile bɛ so de kɔnɔ mais c'est une honte n b'i bila yan kalo kelen b'o de k'i kan don o don video bɛ kuncɛ ne komi barika tɛ e la n bɛ e to kɔfɛ i y'a faamuya b'a la ka e kɛ wɔ la dɔɔnin ne ye quoi don o don n b'o kɛ e kan k'a feere bɔnɛ ma wolo ala jugu ni Asimi ɲɔgɔn tun bɔra ka kabila la i tun tɛ taa tunga la batara den ka nin wariba bɛɛ sɔrɔ bɔ ɲangi ninnu filɛ ɲangi ninnu kunkolo bɛ baara kɛ kojugu ɲangi ninnu y'u ta sɔrɔ buwa nɔfɛ olu b'u ka intérêt dɔn ɲangi ninnu kunkolo bɛ baara kɛ olu b'u ka intérêt dɔn olu b'u balo cogo dɔn ɲangi tun ye nin fanga in kɛlɛli daminɛ mais a b'a dɔn ko solution t'a la seginna kɔfɛ parce que olu ye duwawudenw ye mɔgɔ caman tun y'a daminɛ olu b'a dɔn ko a tɛ marcher lagatɔ fali fɛnna bɔnɔ Asimi i tɛ nin tunga la yan Asimi tɛna bila bi a tɛna bila sini e b'i si kɛ tunga la Asimi bɛna démissionner ka tila ka kɛ président ye Modibo Konɛ b'a si kɛ ECI la ni ninnu ye san 20 kɛ Mali la e Buba fana san 20 mana fara san 20 mana e bɛ yeli yɛrɛ kɛ tuguni yan san 20 n'o farala e sen kan sa e ma ban i banna bon hali tun ka nin ko ninnu dabila k'i makun ka jigin ka bɔ i ka hɛrɛ b'o de la kuma in filɛ nin ye i tɛ se ka Mali jɔ kelen mɔgɔ tɛna tugu i kɔ i tɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛna e dalakan ta ka baara kɛ n'a ye san 3 bi i bɛ kuma la i tɛ se ka mɔgɔ 10 labɔ faransi kɔnɔ yan san 3 bi i bɛ kuma la i tɛ se ka mɔgɔ 10 fara ɲɔgɔn kan san 3 i bɛ kuma la Asimi bɛ présidenya la foyi jama min b'a kɔ a tɛ mɔgɔ si kɔ e man ka sira wɛrɛ ta mais danga min b'i kɔ a bɛ ku i la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Isa Kante ka foli bɛ yen Baka k'aw bɛɛ lajɛlen fo Fuseni Tarawele aw bɛɛ ka foli bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn bolo k'an bɛn sini